Desamuru kalo kile 30 samba fila ani mukan renouveau télé lajɛbagaw an ka foli bɛ aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni kɛnɛ sigitɔla ye. Foli ni wale ɲuman dɔn an b'u bila ka taa di an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé sugantili la renouveau sɔgɔmada kunnafoni ni y'a kɛnɛ sigilen ye aw ni layidu ta aw ye k'a fɔ an bɛna ni kɛnɛ in laɲɛnamaya aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 k'a daminɛ tɛnɛ fo ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye renouveau matin jama dafalen bɛ na ka se ka aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma min b'a to aw bɛ bɔ kunnasiri la aw ka journée kɔnɔna la lamɛnbaga jɛkulu an mana sigi nin kɛnɛ in kan an tɛ ɲina aw kɔ an bɛ aw fo radio renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu n'a lamini ka foli bɛ an sɔgɔmada in na radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio ciɲɛndugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwulini radio danbe ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio nciba fm ka bɔ kati falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti an ka foli bɛ Moptikaw ye radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu fo ka taa se radio Altakaduma ka bɔ Sigaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi an bɛ lamɛnbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi araba décembre kalo tile 30 renouveau matin ale kɛnɛ kan bi i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni caman bɛ an bolokɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kun ye aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na ne barokɛ ɲɔgɔn Amadou Lassana ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ honorable ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tumota somɔgɔw bɛ di baasi t'i la n bɛ Ala tanu o kuma n bɛ Ala fo k'a barikada ka ŋaniya ɲumantigiw yɛrɛ fana fo k'u barikada k'a fɔ bi ye don dɔ ye ko kura ne ni e an kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ sama-samaliba b'an ni ɲɔgɔn cɛ siyɛko nasiratigɛ la nka o t'a bali an mana bɔ a ɲɛ bɛ sɔrɔ i labɛn sabula ne mako bɛ sɛ la bi sɔɔni aw ni Amadu bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye bi araba jɛmu kan kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakurubaya la olu de filɛ nin ye Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ale kɔni ko dɔ ye ale sɔrɔ waleya dɔ tɛmɛna a n'a a kanu muso ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ka taga ni ale ye Bamako kasobonba la ni o bɛ Sidiki Jabate ko fɔ Sidiki Jabate minɛna k'a datugu kabini décembre kalo tile 25 kunu an y'a ye k'a fɔ Sidiki Jabate ko ale labilala o la Sidiki ka nin labilali ko in an bɛ se ka mun de dɔn a ko kan k'a ko de kɛra cogo di mun de kɛra walasa ka Sidiki labila jɛmukan in bantɔ Isa Kaba Sidibe ale bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye min b'a to aw bɛ faamuyali sɔrɔ sɔgɔmada in na anw ka nɛgɛjuru sira fɛ anw ni Mayina duguladen dɔ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sabula gɛlɛya dɔ kɔni kɛlen don ka Mayinakaw ani Somajɛp maaw kɔ don ɲɔgɔn ma fɛn min kɔni ye nin ma kofɔlen ye ka bɔ Mayina ale bɛna da don gɛlɛya la a ko kɛra cogoya min na anw ka don baara ɲɔgɔn weleli anw baara kɛ ɲɔgɔn Maliki Konate an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ fɛn min kɔni ye Moptikaw ka gouverneur ka kalekansiya ye Maliki Konate tun b'a kɛnɛ kan Mopti kɔnɔna la a ko kɛra cogoya min na a bɛna o kunnafoniw di aw ma kunnafoni caman wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ Amadu El bolokɔrɔ n'a bɛna o lase aw ma don kibaru kɔnɔna la siraba kunnafoni o bɛ Sori Ibrahima Diallo bolo sisan an bɛ baaraw ninnu don ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye. Wakati ale bolo da cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o jɛyalen bɛna ci Mali fan bɛɛ fɛn min ye fonɛnɛ fiɲɛ ye o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min yɛrɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbolo bɛna kɛ Mali marabolo dɔw la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔ jan yeli la o la bi tilega in na température bolo da cogo filɛ nin ye Kayi tilega in na olu ka température hakɛya bɛna t'i jɔ 39 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 36 ye Sikaso tilega in na olu ka température hakɛya bɛna t'i jɔ degré 35 la Segu ani Mopti tilega in na olu ka température hakɛya bɛ t'i jɔ degré 36 la Tombouctou ni Gao olu ta bɛ kɛ 34 ye fɛn min Kidali tilega in na olu ka température hakɛya bɛ t'i jɔ degré 30 la Menakakaw olu ta bɛ kɛ 32 ye Taoudeni tilega in na olu ka température bɛ jigin ka na degré 29 na Bamako district kɔnɔna la tilega in na température hakɛya bɛna kɛ degré 36 de ye Bamako n'a lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 53 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ni wagati bolo da cogo ye k'a di aw ma walasa aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn a kun ye o ye don o don aw mana kɛ Mali fan o fan an b'a fɔ ko Ala ka bi araba tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ
Jelema Sisa Oni Amadou Elbena Nyola Soro donc Kibaru Keneka. Honorable Amadou. Ne. Ibisimila. Haka ujarani. Nanta tumuta nya finyana. Sigima gwe ya chuto eni ya kera nyansi nanye. Ni ya kemu nete. Iben confirmation la. My card là-bas. Ina don a foko député ya make ma kelen kama ame foli di bela jere ma so madai na an ko ba le lait Kerrygold qui est produit par les éleveurs irlandais depuis des générations. La prochaine fois que vous goûterez au délicieux lait Kerrygold, vous saurez que c'est une marque en laquelle vous pouvez avoir confiance. Kerrygold, délicieux goût d'Irlande. Résolument engagé dans l'amélioration des conditions sanitaires des Congolais, l'hôpital du Cinquantenaire, une institution hospitalière, s'est impliquée intensivement dans la campagne de sensibilisation contre la Covid-19. L'hôpital du Cinquantenaire va au-delà de soins élémentaires qu'il assure pour une spécialisation dans plusieurs départements, notamment le service d'urgence, la radiologie, il dispose d'une salle d'opération ultramoderne. Vous y trouvez la pédiatrie, un laboratoire EP, une dentisterie, en outre l'ophtalmologie et la gynécologie. L'hôpital est maintenant ouvert à toute la population parce qu'il y a eu un moment où il y avait un côté le bassin mobile et l'autre le bassin mobile. Maintenant, il y a mis le bassin mobile à l'hôpital. J'étais invité la population de répondre encore des visites à l'hôpital comme il faisait auparavant. L'hôpital est maintenant très disposé pour recevoir dans toutes vos préoccupations. N'hésitez pas, venez consulter et vous serez bien soigné. Notre adresse. Sarako bisi baza barau benga ye wati munye ni sarau kanga traité ka beno koni kela okokono na kontramo ni signataire du 15 octobre ni bolo fram ni katimara la ni konya kanu ka pata ke ka daka ko ka keno manu no boni na blai ni kunde kula ni ka ba ke ko ni koni mena barabla gas sharia ye ni fo ni kalo mana se mugan duru makaso kasara abara atike kata academy fanshi kama ile dala le operation maneno manima kati mara ale sara ko nyina bo Fortifiez votre famille avec Naya Super Milk. Enrichi en calcium, protéines, vitamines et magnésium. Naya, un concentré d'énergie et de chaleur. Conseil municipal de Konsamba. Social. Lycée de François. Coco. Ricardo Kenneth bara la ukuka amina kuma alifuna kabisa kibaru alikona la kibaru amseli chama biko munu mina mwana kabla na chama chela sifike kuna foni kwa bajo on s'embrasse. Retenez de la date, le vendredi 1er janvier 2021, on sait que municipal de Konsamba, partenaire officiel, canal du international, événement soutenu par Konsamba. Et ben voilà, vous avez écouté, vous avez vu les articles attendus, si on peut le dire ainsi. Mais on va en parler encore à l'instant avec Lamine qui nous a rejoint sur ce plateau. Nous parlons une fois de plus de l'événement qui aura lieu le vendredi 1er décembre, vendredi 1er décembre 2021 dès 22h au cercle municipal de Konsamba. Bonjour Lamine. Quand j'étais dans la barre ravissante, bonjour Thierry Cara. Bonjour conseiller. Ah ben oui, et déjà merci à tous ces téléspectateurs du Mungo qui ont répondu massivement à la communication d'hier. Je rappelle que nous sommes déjà au jour d'aujourd'hui à plus de 350 tickets vendus. Pour une salle de 600 places, nous sommes déjà à 350 tickets vendus. Donc ça bouscule du côté bien sûr des points de vente, que ce soit dans les agences de Konsamba Express de Douala, de Manjo, de Konsamba, et même du côté du cercle municipal, les points dans lesquels on peut avoir les tickets de ce très très grand événement.
ka soma ere ka meri masara mane ka masaya la ma se ka fo 2020 kera o sanye o 2020 ne bina furi ni alama bashi ke shini o ma chama me ka sa in blasira a ere ka se ka ta ka sabu ke herema so sa ngono mali doronte jere bunanguka bana jugu min ke me ka soro na shi ka mo ka bara don kala mana ka bela jele yere gwan kamana na e furu yere sa kama chama fana fala ya ni o ye coronavirus ya le fana se be ko wala ngata 2020 konala o ma chama ya jira ka fo 2020 amma ke 20 sur 20 o kama o krotole do sa yere ka kunche o do yere ka jatela ko 2020 yere bana 21 masi mami nyana hali ika CV ni bona tego la ma se ka ofra ko miliari bi kun ni masara mani nana ikenya ko be bla ibulu koro o miliari te se ka man ni kisi ni alaka wele siraima ma seba tigi kelendron yo ye masara mani ye anga hine anga do sigi nyonya la mi me se ga minke mi o ko ke bara nyonya la fedo sebi ye nga ka do ngafo ibo joro ni mina bara yoro ala de o dima ebsa ka sababu ye kamado ere ta ko bolobo bara yoro la o sebe ye o nyema ya sebe ye nga ka do ala ka se bada bada kama mamunu bi ali bara yoro na ye komo ya fana nga limania aka do ngafo ni ala e joro ni min kalfa mamina ni iya keke chugo mina emimbe ni dusma kasa ni jago ya ni chantage ni bingali betaki segere ikada alala ikada ifani ba aleka barkala ikada masaflaunga barkala ikisiki don dola tuwabu ba foko chacun à son tour chez les coiffeurs alaka sankura ke hereyama kibalo ya la nyafoti siriki jabate no etumane jabate denke ale koni tumbe kaso bombala Bamako abe kalo domodo ba masoro la kafo akanyana maya kono ala ya garsege dum musodo la teria kono la ni o twaye Mariam so ni blajele ba do mama sitande la lagine ka jamana ma do minyere koni mena malila o aleni sirigi koni nga garsege utara be nyama kanu kono la minyere kera wati janye wati duma untimena uni nyanche nka shitane na wati gele unyere fana duna uni nyanche o ni wati laba nunu na mauba la kafo ale koni tara sirigi wele boje ne ka masoro la kafo ko nyangata wale chamambe minye muso badme dashi ka muso ere dengrene sika dala ani ka bla jako ya ke wale ula o koni yokuma mana o kama siriki minena ka datu Bamako kaso bomba la phobia koni tumbe la sagoni mine kono o mire kala sababu ye ma chama ere fana e gregere soro anofe ni odoye sekoni dongo tigla ma petit gima katase vie blema ma chama be munu ye dengre ne soro siriki kola wa amedoni mina iko bi kaula donia ka fo kunu siriki akoni kana blala follow ame wati mina iko 600 sefa wori million temps ani duru no 15 million o sarala kuma falela no caution siriki blala anga kibara nyina amadu jarale nyefoli doka ko kan yana ngado akona ngalaje ni ye kunnafoni duman ye min mina ja Siriki ka fanu ye Siriki Jabate n'ale yɛrɛ star ye n'a kun datugulen do Bamako kasumbonba la kabini septembre kalo tile 24 san 2020 k'a sababu kɛ a ye wale cɛjugu ta ka maa sɛgɛrɛ n'a tɔgɔ ko Mama Sita So Siriki Jabate ale bilala bi tarata don décembre kalo tile 29 san 2020 Siriki Jabate ale ye dɔnkilidala min mi sangana a fa o ye Tumani Jabate wa Siriki Jabate o mɔden do Siriki Jabate a ɲangilen bɛ k'a fɔ k'a ye bengali wale ta ka musow sɛgɛrɛ ni waleya in a wɔrɛla kojugu bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ maa ye a faru banabananen do i n'a fɔ Mariam So a yirala k'a fɔ ko walo tɛmɛna ani Siriki Jabate ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ fotow b'a yira cogo min na kala ni wati kadi maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma k'u janto kɛwale kɛtaw la sabula wati bɛ se ka gɛlɛya wati bɛɛ artificielle avec sperme de donneur dumana saga ani aka wati nin ko in kɔni kɛra gɛlɛyaba ye min yɛrɛ la Siriki labila la ye ja fɔlɔ minnu kɛ ni a teriw ye n'o dɔ ye ba Siriki Dambele n'u ko wura 12 n'o dɔ ye artiste wɛrɛw ye a kɔni ye kumaba min fɔ n'an ye kalatiro la o dɔ ye k'a fɔ ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji bɛɛ y'i se kɛ ko a ye bɛɛ ye wa a ye bɛɛ dɔn a ye bɛɛ dɔn kuma kɔrɔ ka dun kosɛbɛ ma tubabu b'a fɔ ko c'est dans les moments difficiles qu'on reconnaît ses amis ko waati gwɛlɛnw de kɔnɔ maa b'i jɛɲɔgɔn ɲumanw ni teriw de dɔn Siriki ye nin waati min kɛ
la sagonina kaso bomba la Bamako yanno ma be se ka fo aye blasrali ni kalamblon chama soro ala ma soro la ka fo ma chama be oni be jenyanya duma ke ngani wati geleara iba ye uka kewalu be fale kusebe o bima ya ere tala kele o na ke blasrali na ma be ni oye ko soro la flamso ni ere na ke ni mariam so ka o ko ni ado kala mala ha na twala olu yɛrɛ buguna tigɛ bɛ mun na jaw kɔnɔ k'a yira k'a fɔ olu jɔnyanw fana kɔni ye sɛba tobi u sigilen m'o kunna k'o dun ko sɛ de la libération ko Sidiki bilali ko sɛ ye nin ye a n'a kɛ muge bɔnna ye walima fɛn min don kɔni bɛ k'o jaw folofolo bɔlɔlɔw sanfɛ dɔw yɛrɛ fana ka jatela k'o ye kumasulu ko ye wolomuso i lebu ka da kɛnɛ kan kɔfɛ ka tila k'o fana ta tuguni ko kɛ disigɔsi ko ye an bɛ bi tile min na diɲɛ maaw kamana gala taabolo la o kɔni jaw fana bɛ folofolo la bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ waati min na i ko sisan nka nin ko in bɛɛ lajɛlen la kalanbilo ye fɛn min o ye k'a fɔ i mana kɛ tɔgɔtigi i mana kɛ setigi nafolobatigi ye maaw k'u ka kanuɲɔgɔnw n'u furuɲɔgɔnw jɛɲɔgɔnw a cɛ n'a muso k'a suganti hadamadenya ye danbe dɔ ye waati dumanw tɛmɛna i ni maa min cɛ kɛwale dɔw bɛ maaw k'u janto a la u ni ɲɔgɔn cɛ anw ta ye bilasirali ye n'o tɛ bi maaya an bɛ bi la sini bɛ ala bolo a kɛl'o ye Sidiki kɔni labila la fɔlɔ nka maa minnu bɛ yen n'olu fana minɛn'a nɔfɛ olu ka kisaw mana kɛ cogo min na tile filanin na kibaruyaw bɛ di anw sigikun ye u ye ladiriya kɔnɔna la ni an bɔra ye sa fɛn mun ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ Kati mara kɔnɔna la olu sɛbɛkɔrɔ dimilen don a ma sɔrɔ la k'a fɔ ko ba degun bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ kini yɛrɛ fana kɛ sabula min ye maa dɔw bɛ yen minnu ka baara bɛnnen don saraw la baarali ma ni an da sera a ma waati tɛmɛnenw na a yɛrɛ k'a fɔ olu caman fana kɛlen don yɛrɛmabila min ka di n ye n b'a kɛ n mago tɛ fa la n mago tɛ ba la n mago tɛ denbaya la wa baara min kalifara n na min ka di n ye n bɛ nafolo buruja n sago la walima n bɛ baara yɛrɛ kɛ a ka di n ye kɛcogonin min na o kɔni jateminɛlen don sara baarakɛbaa caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kati mara kɔnɔ bi lakɔli karamɔgɔw ka maa bolofara minnu bɛ yen n'olu bolo bɛ sara papier kow la ni o dɔ ye i k'a dɔn les acteurs financiers minnu bɛ nafolo baarabaa minnu bɛ académie la contrôleur des financiers ka taa se fana olu n'a ɲɔgɔnnaw ma Kati mara kɔni na commune ni mara yɛrɛ ɲɛmaaya perception la lakɔli karamɔgɔw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen du kɔrɔ Kati mara kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ bɛnkan dɔw tigɛ nɔ bilara waati tɛmɛnenw na minnu kɔni bɛ yen ni o ye lettre circulaire bɔra a la ni o numéro ye 01617/MEF SG du 19 mai 2011 ko b'a yira k'a fɔ bɛnkanw taara kalo k'a daminɛ kalo tile 18 ka taa bila tile 25 la lakɔli karamɔgɔw ka saraw la baaraliw ka daminɛ o kɔnɔ n'o ye traitement de salaire ye ka tila ka saraw kɛ o kɔnɔ ka bɛn ni kalo tile 25 ye denbayatigi minnu bɛ yen n'u bɛ baara la n'u dayirimɛ dulonnen don sara nin kelen in na u ka se k'u ka sow sara u k'u ka nasɔngɔw bɔ ka denmisɛnninw furakɛ ka lakɔli kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka dɔw bila ka taa u denbayaw la wilaziw kɔnɔna la o bɛnkanw taara nka a yɛrɛ k'a fɔ a batolen don Mali marabolo caman kɔnɔ nka ko Kati académie nafolo salaire baarabaa minnu bɛ yen k'olu kɔni bɛ yɛrɛmabila la min ka d'u ye u b'a kɛ ni u yɛrɛ mago ma ɲɛnabɔ u mago tɛ nin denbayatigiw ka sarako baara la o kama lakɔli karamɔgɔ lapasajɛkulu minnu bɛ yen ni o ye i k'a dɔn SPESCO SINESEC ani SNEFCT fana COSES ka taa se SNEC ma olu bɛɛ lajɛlen maa ɲɛmaw n'u ka militants n'o ye lakɔli karamɔgɔ lapasatɔnw u farala ɲɔgɔn kan ka gafe kɛ gafe min na u kɔni ko u bɛ hakili jigin kɛ ka ɲɛsin jamana marabaa ɲɛmaw ma ani Kati marabaa ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin wale jugu min filɛ nin ye ni ninnu bɛ la k'a kɛ k'u mago bɔ n'o ye académie maaw perception n'o ye sara baara dalibɛnbaw n'o ye finance maaw ye k'u kɔni bɛ nin yɛrɛmabila min na sariya batoli baara bɛna daminɛ k'a daminɛ bi la sa fɔ ka taa min kɛ ni kalo tile 25 y'a sɔrɔ u kɛlen don ka sarako kɛ yɛrɛmabila ye ko olu fana na bɛnkan min bɛ yen n'o ye baarabila automatique o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ni kalo tile 25 y'a sɔrɔ sara ma kɛ lakɔli karamɔgɔ si tɛ kalan kɛ Kati mara kɔnɔ u y'o gafew bɔ u ye baabu fɔlɔ mun ta nin waati na o ye k'a fɔ sankura kala tali min daminɛ n'o ye 2020-21 ye ko o kɔni jɔ a kun fɔlɔ u tɛna taa baara kɛ ni saraw ma kɛ wa o kɔfɛ fana ko ɲakili bere ka ta ka ɲɛsin maa o maa bɛ yen n'o sen bɛ sara la baarabaliya la joona k'u ta kɛ yɛrɛmabila ye ko fɔ ɲakili bere ka ta ka ɲɛsin o ma kama min ye kibaruyaw b'a la ka se transition ma ɲɛmaw ma n'o ye bandaw ka taa se Asimi Goita n'u jɔɲɔgɔnw ma k'a dɔn k'a fɔ ninnu fana ye
ma fala wale kɛwale dɔw ye minnu bɛ k'u n'u suma ɲɔgɔn fɛ sabula ko denbaya tigi ni a ka sara ni maa min ye o kɛ tulonkɛ fɛn ye k'i b'a la ka dangari a ka adamadenya la kuma min ye Abdurahamani Mayiga o mun ye Kati CNFCT ɲɛma o n'u jɛw ye nin bataki in bɔ bi min b'a la ka folofolo Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Kati Academy lakɔli karamɔgɔ olu ka hukumu kɔnɔna la n'an bɔra yen min ye gendarmerie maaw y'a fɔ olu fana maa dɔw taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka yanni an ka se olu ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ faransikaw fɛ yen olu ka sɔrɔdasi maa 3 olu bunɛna u ni la an ka jamana kɔnɔna la kunna sini wa a bɛ tali kɛ funɛngɛni 3 la minnu yɛrɛ ye sɔrɔdasi kɛlɛkɛcɛw ye u bɛ lakanani baaraw la an ka jamana kɔnɔ u kɔni ka bolimafɛn yɛlɛnna duguforo dɔ kan banbanciw kun ye mun don Hɔnbori ale ni Gosi ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya in kɔni tiɲɛtigiyara Faransi jamana ɲɛmaaya so Élysée o maa ninnu kɔni fɛ a ko de kɛra cogo di jɔn ni jɔn fara sira jumɛn fɛ e ma fifa minnu na o ale b'a ɲɛfɔ an ye tigilaka maa 3 ninnu olu tun bɛ régiment fɔlɔ de la Thierville-sur-Meuse maaw fɛ bataki sɛbɛn min bɔra Faransi état-major yɔrɔ o ko brigadier chefu Tenari Mori ani a ka kɛlɛkɛcɛ 2 Dorian Issa Kania ani Keten Poche olu de nin tora nin cɛ kɛlɛ in na min kɛra Barkhane mɔgɔw ka wulikajɔ dɔ senfɛ Mali la yan nɔ u ka mɔbili ni blindé kun don a kun bɛ ka tugu mɔbili wɛrɛw fana de kɔ ka taa mission d'escorte dɔ la k'u to sira kan olu ka mɔbili yɛrɛla mugujugu dɔ kan Hɔnbori ni Gosi cɛ an ka jamana camancɛ la bataki in b'a pereperela tigɛ fana ko hali ni k'a sɔrɔ u ka mɔgɔw ye dɛmɛ don u ma ni furakɛlikɛ minɛn caman ye ni sɔrɔdasi 3 ninnu minnu tun bɛ mɔbili kɔnɔ u ma se ka na ni olu ye nin na sɛbɛn in b'a fɔ fana ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan pankuruw ta fanfɛ waasa kana dɛmɛ d'u ma ani kɛlɛkɛcɛ wɛrɛ caman fana nana ka fara u kan waasa ka cɛden tɔw dɛmɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale kɔni ye tasi bila kɛ ka kɛɲɛ ni kɛlɛkɛcɛ ninnu ka fatuli ye cɛden 3 minnu ni tolen filɛ nin kɛlɛ in na o bɛ Faransi finitigilakaw ka maa fatulen kɛ 47 ye finitigilakaw ka jate la minnu tora kɛlɛ la yan Mali la kabini opération Serval daminɛna janvier san 2013 fo ka n'a kɛ barikani ye uti kalo la san 2014 e ma fifa minnu na o hale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin fana ye maa dɔw kɛlen fala ye Faransi jamana kan dɔw fana kɛlen nin ye muso filiyabaatɔw ye maaw k'a fɛɛrɛ kɛ Mali kɔnɔna lakana ko a ko mana kɛ cogo min na u k'a ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na n'o tɛ maa caman sigalen don k'a ko dɔw kisi da bɛ jukɔrɔ nka waliden minnu b'a la ka bonɛ u ni la a ko dala jamana lakanani na ani maa minnu mana kɛ a ko jukɔrɔla na olu sababu la a ka dɔn k'a fɔ buna adamaden ni tɛ fɛn gansan ye saga n'a ka waati maaw ni b'a la ka buru n'an bɔra yen fana kibaruya nasiratigɛ wɛrɛ la min ye kunungo ye jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko CNC Pawash n'u k'a ma coalition nationale de campagne internationale pour l'eau et l'assainissement olu fana ye kibaruya di tɔnsigi dɔ kɛ tɔnsigi min kɛra maison de partenariat la Bamako yan nɔ a kun bɛ tali kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ani ka hakili falen-falen kɛ gɛlɛya mun ni kamanagan minnu bɛ ji sanumanko ani saniya ni bɛnsɛnya kɛwalew kan an ka jamana kɔnɔ min ye diɲɛtɔ maa ka bolofara jɛkulu Nations Unies ye hakilina minnu ta n'o ye ka sariya bolo dɔw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sanuma ani k'a dɔn jɛya ni bɛnsɛnya kɛwale olu ɲɛ sɔrɔ ani k'u matarafa cogoya min na a bɛ tali kɛ o kan u y'o ɲɛfɔliw kɛ maaw ye kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ waati tɛmɛnenw na min ye ka taa bila min ye san 2000 nin kɔfɛla ninnu bɛɛ lajɛlen la kabi 2015 hakilina dɔw taara n'o bɛ tali kɛ maa i kɛra faama i kɛra fantan ye maa woloma t'a la buna hadamaden bɛɛ lajɛlen ka ji sanuma ani k'a dɔn k'a fɔ saniya ni jɛya ni bɛnsɛnya o kɛwalew sɔrɔ cogo min na waasa olu bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ minnu ye olu bɛ se ka bali cogoya min na an ka jamanaw ni diɲɛ jamanaw kɔnɔ cogo min na u ka hakilinaw falila nin bɛɛ lajɛlen la a kun ye maaw yɛrɛ ka se ka kɔkɔrɔ don baara nasiratigɛw la wa a kɛnɛ ka na u ka maa ɲɛmaw olu ye ɲɛfɔliw caman kɛ n'o dɔ ye dunankɛ daw ye ale min ye CNCPA ɲɛmaaba ye u ye ɲɛfɔliw kɛ maaw ye kosɛbɛ nin kow nasiratigɛw kan k'a fɔ wulikajɔw ni cɛsiriw bɛna kɛ kosɛbɛ walasa ji sanuma ani jɛya ni bɛnsɛnya o hakilinaw bɛ se ka kɔkɔrɔ don an ka jamana kɔnɔ cogoya min na anw yɛrɛ ka kibaruya ɲininaw Bintu Nampo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye kibaruya caman sɔrɔ a kan minnu fisɛfisɛra k'a dɔn an ka kibaruya de sera nasiratigɛw la ni an bɔra yen fana
walasa ka se ka dɛmɛ don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana kalanko ale yɛrɛ nasiratigɛ la jɛkulu min bɛ yen ni o ye association des écoles privées agréées du Mali olu fana ye i k'a dɔn kalanbulon dɔ n'o ye hakili jagabɔ kalanbulon ye o baaraw dayɛlɛ a ko ka na kala yɛrɛ ni kura bɛ se ka fiyɛ a la cogoya min na an ka jamanaw kɔnɔ cogo min na olu y'o kɛnɛ dɔ dayɛlɛ Umaru Koyita renouveau cɔ a la ale tun b'o fana kɛnɛ kan an ka ɲɛma d'aw ma. Ka tɛmɛ ni tile 2 sigi baaraw ye jɛkulu min sigilen don école privée tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔna na olu kɔni bɛna hakilila jagabɔ kɛ an ka jamana kalanko cogoyaw kan fo ka taa se école privée yɛrɛ ka baaraw cogoyaw ma walasa o waleyaw bɛ se ka kɛ jamukan belebeleba 4 o tara ninnu fɛ. An ko yani état ka ka assise kɛ on bɛ an ka atelier organisé pendant 2 jours o 2 jours kɔnɔna la maintenant aspect fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka fɔ école ko la sur le plan administratif. An b'o bɛɛ fɔ k'o texte bɛɛ ta ka toilettage kɛ ni insuffisance minnu b'a kɔnɔ n'an bɛ se ka proposition concrète min k'o la an b'olu k'olu la. Ensuite sur le plan pédagogique parce que n'i y'a mɛn école kalanjɛ de la donc o fana na fana n'an bolo fana an bɛ se ka apport minnu di o la an b'olu fana kɛ et sur le plan du financement du système éducatif parce que ni mɔgɔw ye financement ko kuma mɛn a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko wari min bɛ di école ma o de ye financement ye. École de musaka fɛn fɛn bɛ don école la o bɛɛ de financement ye. On est dans le cadre de la fiscalité n'o ye impôt ko kuma ye parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a kuma cayara. Fɛn min kɔni minisiriso min ɲɛsin bɛ kalan koɲɛw ma ale ye fori kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin nin jɛkulu in mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ka tɛmɛ n'u ka nin hakilila wale in ye wa o y'a yira fana k'a fɔ ko ni sigafɔ ninnu sugu bɛ kɛ sababu ye ka hakilila kuraw fala Mali kalanko cogoyaw kan. An kɔni nisɔndiyalen don parce que depuis autorité kuraw nana on parle tous de la refondation de l'école, la refondation de l'école et bi sɔgɔmada in na ni les promoteurs des écoles privées n'u y'a yamaruya ka baara daminɛ bi pour ka se ka ni kura don Mali école la donc an b'u fo o la mais ne nin bana le ministère ce qu'on appelle lui-même bɛna assise organisée au cours de l'année. Donc c'est l'école malienne. An bɛ hakilaji kɛ k'a fɔ jaabiba minnu kɔni mana sɔrɔ nin tile fila sigafɔw kɔnɔna na o bɛ ta ka jira an ka jamana ɲɛmaaw la. Tabarikala min ye saga 43 o bɛ nɛgɛ 7 kan gendarmerie kɔnɔna la o bɛ kan kɔnɔ nin waati in na walasa ka bɔ kibaruya tago fɔlɔ kɔnɔ n y'a fɔ ten tɔ bakurubaw la san 30 ni kɔ gendarme maamu ka bɔ yan k'olu kɛlen kɔ k'o kɛ baara la faso ye lakanani yɛrɛ nasiratigɛ la olu kɔni ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati seli u kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sini yɛrɛ décembre kalo tile 31 bɛɛ ani kelenya hɔrɔnya an ka ɲɔgɔn la ɲagari aw ni anw cɛra an ma tigɛ ɲɔgɔn na wa an bɛ dugawu kɛ bada lafiya ka kɛ aw ka retraite kɔnɔ k'a kɛ sini kɛnɛya ye o hukumu kɔnɔ min ye gendarmerie ɲɛma colonel Samu Menkɔrɔ Jakite n'a jɛw kɔni y'a kanu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲɛnamaya ni maa ninnu ye walasa k'u bilasira u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ hukumu kɔnɔna la kɛnɛ ninnu kɔni ɲɛnamaya la i k'a dɔn k'a fɔ kunungo décembre kalo tile 29 min ye gendarmerie yɛrɛ jabalabala Bamako yan Fulamuso Astan Jalo ale ni Sakari Umaru Keita tun bɛ min bɔra la an k'a lajɛ. b'o la lieutenant b'o la capitaine officier supérieur k'a fara adjudant kan minnu bɛna taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la décembre kalo tile 31 nata san caman baara kɛlen faso ye ni finitigilaka ninnu boyamasegi kɛra olu ma ɲɛnajɛ dɔ sen fɛ. An ka mɔgɔ minnu n'u ye service kɛ gendarmerie la ka san 30 ko kɛ dɔw ye san 40 sɔrɔ olu kan ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an tun kan ka u waleɲuman dɔn k'u ye bi ka foli ni baraka da k'u ye bi an yiriw fɛ u ka to gendarmerie jigi ye u bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la mais u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara kɛtaw la parce que jamana bɛ situation min na sisan an mago bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka miiriya la olu minnu ye sécurité kalan n'olu ye problème caman gérer nin ko nin na sanni bi cɛ olu tɛ se k'u kɔ don situation nin na totalement an mago b'u ka dɛmɛ na an mago b'u ka bilasirali la an mago bɛ waati bɛɛ lajɛlen na u ka sennataama kɛ ka kusi an ma ani an fana bɛ sennataama kɛ ka kusi ma ka jigisɛmɛ ka wale olu f'u ɲɛna ani k'o hakilisanu di u ma. Ni finitigilaka ninnu jɔyɔrɔ yira kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna na. Ninnu ye min kɛ jamana in ye u sara tɛ an bolo nka Ala de bɛ se k'u sara. Gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn
ni mɔgɔ min ye baara kɛ o gɛlɛya kɔnɔ fo ka taga retraite la i bɛ ala de tanu faso fana ye nin dɔn u ye k'a dɔn u ka kan ni nin ye nin bonyamasegin ye fɛn tɛ anw bolo yan k'a di aw ma nka fɛn bɛ ala bolo ka o di aw ma ala kana faso ɲinɛ aw kɔ a ye baara kɛ bonya min kɔnɔ karama min kɔnɔ k'a ta officier supérieur la ka taga bila officier subalterne na ka taa bila sous-officier la an b'aw fo. ɲɛnajɛ in sen fɛ lakodɔnni sɛbɛ dɔw tara ka di ninnu ma u ka baaraw sen fɛ ani donbolo dɔ kɛr'u ye u ye ladilikanw di u dɔgɔninw ma ani k'a jiriw la k'a fɔ k'u mago mana jɔ u la waati o waati k'u ka gɛrɛ u la. tabarakala u mago mana jɔ la waati o waati u ka garan u la min ye colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite gendarmerie ɲɛmaaba ale ye ni hakilina ninnu don bɛrɛ la kosɛbɛ min fɔra k'a dɔn baara dɔɔni na hali bi maaya taabolo sira dɔw b'an ka sigida la n'o y'an ka tabiyaw ye ale bɛ olu tɔ kɔkɔrɔ don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka se ka maa caman yɛrɛ la ɲagara hali bi gendarmerie kɔnɔnaw la brigade caman bɛ yan ni se bɛ u ka se gendarme ka baara caman sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyalen don gendarme ya baara la bi a ma sɔrɔ k'a fɔ ɲɛma kura min b'u bolo a ka baara taabolo bɛ maa caman ŋunanfa sanga 47 fanda tɔmɔtɔ bɛ nɛgɛ 7 kan Lansana Tamba Keta capitaine do kan kɔnɔ ko gendarme ni sɔgɔma da in na an bɛ kibaruya ta ko fɔlɔ datuguya hali ni y'a sɔrɔ i ka juru mankan nin bɛɛ na a bɛ sara n ka juru mankan t'i la n ka juru kumaba yɛrɛ de b'i la tagalen ɲɛfɛ i b'a sara i ni ce kunnafoni ɲuman dili la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min an bɛ Mali finitigila ka bɛɛ lajɛlen fo sabula olu de bɛ lakana sabati an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ sisan an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Sori Ibrahima Diallo fanfɛla la sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di Bamako sira kanaw la Sori kɛlen don ka wuli ka jɔ sabati sɔɔni an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batuma Kane ka yamaruya kɔnɔna la an bɛna wele bila Sori ma a bɛna siraba kunnafoni di aw ma.